ne balima wu an sigi kun ye mun ye comment s'appelle min ye Banjugu Dante a kumana ko dun an b'an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ min ye médiation internationale médiation tɛ dɔwɛrɛ ye Faransi Algérie CEDEAO olu de farala ɲɔgɔn kan ka ni accord de Alizé kolonden dilan i y'a faamuya b'a la ni Asimi bannen don ka baara kɛ n'a ye bi o juguya ni i y'a faamuya b'a la o hɔrɔn kolondenya bɛ sen na hali bi an bɛ dugawu kɛ médiation internationale ye ala k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiti min na ala k'a nɔgɔya i y'a faamu ni waati man ta an tɛgɛ ma an ɲa bɛ CDR mɔgɔw la wari bɛ ka ci ko Arasiba ci ka malo san Arasiba ci ka vukɔ ka ta ne bɛ min fɔ saga groupe mɔgɔw ye a y'aw hakili to a yɛrɛ la depuis cɛ minɛna don min na ni Bu Samakɛ ninnu turu sigi ni wari ye n y'a fɔ n ko commerce de bɛna daminɛ wari minɛ de bɛna daminɛ wari bɛ ka bɔ sagaw kun a t'a d'aw fana u b'aw ma kɔngɔ b'olu la minɔgɔ b'olu la a ka dugu la fantan caman de bɛ yen dɛmɛ cogo tɛ Arasa la hali ni ye Arasa bila diinɛ kɔnɔ a bɛ boli ka bɔ i y'a faamuya b'a la an bɛ don an sigikun kɔnɔ zoli k'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na ne balimaw min ye Banjugu Dante ye an ɲɛ b'a la a sigilen bɛ yen ko min ye olu ka journaliste dɔ ye ko Alu Ture ko tununa ko ni nin bɔra la ko b'a ɲini i y'a faamuya b'a la an ka fanga fɛ ni ɲɔgɔn kana journaliste sɔrɔ tuguni o bɛ kangarida kɛ a donna ta a bɔra ta Banjugu Dante en tant que le président de comment s'appelle maison de presse Mali journaliste bɛɛ de ka ɲɛmɔgɔ ye Banjugu Dante ye mɔgɔ minnu bɛ kuma la bi est-ce que o ye journaliste ya formation kɛ wa diplôme sɔrɔla tiɲɛ kan wa dɔnniya b'u la wa la question est là yanni aw ka taa aw sigi ko mɔgɔ kana minɛ mɔgɔ kana tunu en tant que journaliste i y'a faamuya b'a la kuma bɛɛ man ka bɔ i da kɔnɔ i y'a faamuya b'a la i man ka kuma bɛɛ fɔ i man ka ye kɛnɛ bɛɛ kan i man ka fɛn mais journaliste sugu ninnu lajɛ yanni e ka t'i sigi k'a fɔ ko aw ka mɔgɔ dɔ tununa i y'a faamuya b'a la ko ni nin bɔra la ko journaliste kana tunu tuguni est ce que ninnu ye journaliste ye wa mɔgɔ minnu bɛ t'u sigi ka faso lagosi ka faso danbe bɔ a la ka wari minɛ mɔgɔw la ka baara kɛ nkalon kan o ye journaliste taabolo ye wa la question est là la question est là a fɔ k'i ka journaliste en tant que président i ka journaliste ya k'a ko k'a jɛ i y'a faamuya b'a la ka mɔgɔw ɲini k'u dɔn mɔgɔ minnu bɛ journaliste la bi k'u ka diplôme k'a sɛgɛsɛgɛ o bɛ baara min na k'a bɛɛ ɲɛɲini quoi mais anw ka journaliste bi Mali kɔnɔ bi ça veut dire que vidéo mani mɔgɔ k'i ka téléphone ta dɔrɔn i y'a faamuya b'a la k'a kɛ vidéo mani ye an bɛ bɔ min kalama o bɛ taa k'o tigi kɛra journaliste ye a formation t'a quoi dɔnniya t'a la kalan t'a la o tigi bɛ taa wari minɛ ka faso lagosi mɔgɔ bɛ faso lagosi hali sini i bɛ tunu mɔgɔ bɛ faso danbe bɔ a la hali sini i bɛ minɛ la question est là mais ka t'i sigi nɔ ko journaliste kana minɛ k'u kana tunu u minɛna kun jumɛn de la u minɛna kun jumɛn de la kuma jumɛn de bɛ ka b'u da kɔnɔ ta ɲini ani hɔrɔnkolonya ka ɲɛsin faso ma a n'u m'u ku tile fali sanfɛ hali sini o bɛ minɛ ku don kaso la o bɛ tunu cɛ aw t'aw ka journaliste ninnu aw t'u ko k'u jɛ aw tɛ baara kɛ tiɲɛ kan yanni cɛkɔrɔbatɔ ka t'i sigi aw ka mɔgɔ bɛ ka tunu aw ka mɔgɔ bɛ ka minɛ o bɛ ka tunu kun jumɛn de la hɔrɔnkolonya de b'aw ka journaliste la ta ɲininaw don faso kumasuludenw don wari minɛnaw don wa hali sini o bɛ tunu cɛ taar'i sigi ka kumaba min fɔ est ce que journaliste kan k'o kuma fɔ wa cɛ taar'i sigi ka kuma min fɔ est ce que Banjugu Dante yɛrɛ bɛ sɔn k'o kuma fɔ wa k'ale taara Arasa lajɛ kaso bɔnba la i y'a faamuya ko Arasa a fɔ ale ye ko ale Arasa ni Ture de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko ka cɛ tɔgɔ Mamadu Kasonke ko k'o kɛlɛ ko k'o bɔ place la e ni Ala na kira cɛ mɔgɔ min kalanna e ye journaliste ye kodɔn bɛ e la e kan ka taa i sigi ka nin kuma sugu fɔ wa Arasa bɛ kaso la ani falatɔ bɛɛ de kelen ye ani handicapé bɛɛ de kelen ye tɔɔrɔ b'a kan dusukasi b'a kan a t'a ka fɔta n'a ka kɛta dɔn o mana kuma min fɔ e ye e kan ka t'o lakali kɛnɛ ma wa ni kunkolo bɛ baara kɛ n'i ye journaliste ya kalan kɛ mais journaliste tɛ carré kɔnɔ mɔgɔ n'u vidéo mani n'u k'u yɛrɛ kɛ journaliste ye u t'u ka fɔta dɔn u t'u ka kɛta dɔn olu mana tunu u yɛrɛ de y'a dabɔ a kama dɛ u yɛrɛ de y'a dabɔ a kama Banjugu Dante k'o f'u ye yanni ka t'i sigi dɛ ko aw ka mɔgɔw kana tunu dɛ aw bɛ kangarida kɛ a donna ta mais est ce que ninnu b'u ka fɔta n'u ka kɛta dɔn wa journaliste kan k'i ka fɔta n'i ka kɛta de dɔn mais ni journaliste t'o dɔn hali sini gɛnɛ i bɛ tunu kuma fa n'a ba filɛ
tiɲɛ de tɛ fɔ mali kɔnɔ bilahi mɔgɔ kɛmɛ bɛ journaliste la bi i b'a sɔrɔ fo diplôme de b'u bolo a kalan t'u la dɔnniya t'u la i y'a faamuya b'a la a se yɛrɛ t'u ye quoi mais u taara ten n sunkuru dɔgɔnin kɔrɔkɛ dɔgɔnin n balima don n teri don a donna ta u tɛ baara la ka mɔgɔ ta ten k'u bila fɛn na o tɛ fɛn min ɲɛdɔn bilahi nin filɛ ka min kɛ Banjugu Dante tɛ sɔn o ma ka taa Arasa lajɛ kaso la mɔgɔ min kunkolo tiɲɛna mɔgɔ min t'a yɛrɛ bolo se t'a ye dusukasi b'a kan Arasa mana kuma fɛn fɛn fɔ e ye k'a to kaso la e man ka t'o lakali kɛnɛ ma mais kunkolo tɛ yen wa hali sini n'u ye molobaliya ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma cɛ u tun man ka ninnu minɛ nin cogo yɛrɛ la sa bilahi cɛ fɛn bɛ mɔgɔ minnu ye Ali Ture tɔgɔ minɛ fɛn b'olu la dɛ aw tun man ka minɛ nin cogo la en tant que a bɔra de y'a faamuya b'a la ka nin nkalonfin ta ka nɔrɔ Ture la aw tun kan ka convocation de d'a ma k'a minɛ ka don kaso la bɛɛ ɲɛna hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile a se b'aw ye bi paga tɛ bɔ a la parce que a ye kuma juguba de fɔ nin ye ko Arasa ko ale ni Ture de tun bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ka Mamadu Kasonkɛ kɛlɛ ko ka bɔ a place la e ni ala na kɛ se Ture bɛ sɔn ka Mamadu Kasonkɛ k'o kɛlɛ cogo jumɛn ka bɔ a place la alu Ture tɔgɔ de taara nin fɔ min tununna kodɔnna bɛ sɔn nin ma wa hakilima bɛ sɔn nin ma wa da tɛ maga nin na ka t'i sigi dɔrɔn an ka journalistes kana tunu an ka journalistes kana minɛ n'u ye ko kɛ ko min tɛ bɛn o bɛ tunu o bɛ minɛ la question est là Banjugu Dante ne tɛ la k'i dɛmɛ yan dɛ i bɔra ka Kawujim ninnu jaabi yan ne y'a fɔ ye an bɛ tiɲɛ de fɔ dɛ an tɛ mɔgɔ kɔ dɛ an bɛ ala de kɔ an bɛ tiɲɛ de kɔ i bɔra ka Kawujim ninnu frappé yan an y'o tiɲɛ d'i ma yan mais i t'i sigi kunu ka kuma minnu fɔ ne ma fɔ i ka kuma ko tiɲɛ tɛ dɛ mais journaliste mɔgɔ minnu bɛ journalistya la bi a formation b'u kun wa a dɔnniya b'u kun wa u bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan wa hɔrɔnw don wa danbe b'u la wa la question est là danbe t'u la hɔrɔnw tɛ o tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan journaliste dun man ka kɛ hɔrɔn kolon ye journaliste ni kiiritigɛla bɛɛ de kelen ye n'i ye min ye ni tiɲɛ don i b'o fɔ n'i ye min ye ni nkalon don i b'o fɔ mais journaliste ka kɛ fankelenmɔgɔ ye journaliste ka kɛ opposant ye ça marche pas journaliste man ka kɛ opposant ye journaliste man ka i y'a faamuya b'a la kan kelen choisi journaliste ta ye kunnafoni di de mais mali journaliste lajɛ bi opposant ta ɲininaw hɔrɔn kolonw mamugu talen k'u bila maaforoko kɔnɔ faden sagow u ye jamana de bɛ lagosi jamana de bɛ buruja wari nɔfɛ i y'a faamuya b'a la sanga nɔfɛ journaliste ya tɔ kɛra nin de mali kɔnɔ wari sanga hali sini o bɛ tunu Ture ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ min ye nin minɛ dɛ mais nin tun man ka minɛ nin minɛ cogo la u tun kan ka convocation de ci nin ma ka plainte don a kama Ture ni Arasa farala ɲɔgɔn kan don min na k'u bɛ Mamadu Kasonkɛ bɔ a place la cɛ ne ka na n'a dalu ye kuma fa na ba filɛ mais ka taa nin minɛ nin cogo la k'aw tɔgɔ tiɲɛ ka tila k'a bila c'est pas bon du tout n'u ye kojugu k'a ye plainte don kama k'u minɛ k'u don kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile o tɛ se ka paga bɔ a la paga Arasa filɛ kaso la mun bɔra a la wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ Banjugu Dante e de ye prince ɲɛmɔgɔ ye i y'a faamuya la journaliste fo baden de b'a ka baara in kɔnɔ ye diplôme fo baden de b'aw ka mɔgɔw bolo ye aw ka mɔgɔ caman de bɛ yen n'o tɛ kuma ni danbe ye n'o tɛ kuma ni tiɲɛ ye fɛn fɛn de bɛ kɛ hɛrɛ ye faso ma o kuma tɛ bɔ u da kɔnɔ fɛn ɲininaw don en tant que e de ye président yɛrɛ ka kuma i bɛ bɔ sego e bɛ tiɲɛ de kɔ i y'a faamuya b'a la aw ka journaliste caman bɛ yen nɔ u nɔgɔlen don u t'u ka fɔta dɔn u t'u ka kɛta dɔn e de kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka journaliste ya k'a ko k'a jɛ i y'a faamuya b'a la ka mɔgɔ bila tiɲɛ sira kan ka mɔgɔ bila u ka baara ɲuman fɔ mais en tant que journaliste bɛ faden sagoya la o bɛ jugu sagoya la o bɛ wari minɛ na o bɛ ta ɲini na o bɛ sanga ɲini na bilahi tunu tɛ dɛ i bɛ dɔ salen sɔrɔ carré kɔnɔ don dɔ la bilahi a don bɛ na i bɛ dɔ dalen ye carré kɔnɔ o y'a kun ci k'a da fara parce que mali journaliste mɔgɔ lankolon hɔrɔn kolon mamugu talen de ka ca an ni caman tun bɛ kɛlɛ la ɲɔgɔn fɛ k'olu ye journaliste o ma taa logement sociaux minɛ i bɛ k'a la wari ma taa minɛ i bɛ k'a la o ye journaliste taabolo ye wa journaliste man ka kɛ hɔrɔn kolon ye ka kɛ danbɛntan ye ka kɛ malankolon ye journaliste ni kiiritigɛla bɛɛ de ye kelen ye journaliste ka kan kɛ tiɲɛfɔla de ye journaliste man ka kɛ opposant ye journaliste man ka wari minɛ mɔgɔ la journaliste man ka tiɲɛ bila mais mali journaliste a bɛɛ hɔrɔn kolon
Voilà. Yani kati sigi ko abe kangal da mɔgɔ ye mais e de journaliste bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye tiɲɛ bɛ fɔ ye wa hɔrɔnya bɛ ye wa danbe bɛ ye wa baara bɛ ka kɛ tiɲɛ kan wa non baara tɛ ka kɛ tiɲɛ kan a baara fɛn fɛn tɛ ka kɛ tiɲɛ kan kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ malo b'a kɔfɛ o de bɛ ka Mali journaliste sɔrɔ bi Banjugu Dante nin ye e niyɔrɔ ye k'a d'i ma yanni ka bɔ k'i bɛ kangal da mɔgɔ ye e ka journaliste ninnu hɔrɔnw don wa hɔrɔnw tɛ hɔrɔnkolonw don i ma jɔ i jɔyɔrɔ la dɛ Banjugu Dante i ma jɔ i jɔyɔrɔ la Mali journaliste fanba bɛ wari minɛna ne de y'a fɔ Mali journaliste fanba bɛ nataba Mali journaliste fanba bɛ hɔrɔnkolon ne de y'a fɔ journaliste ni hɔrɔnkolonya tɛ bɛn journaliste kan ka baara de kɛ tiɲɛ kan a ni mi jɔ i jɔyɔrɔ la ale tura ninnu tɛ dɛ e yɛrɛ bɛ tunu ka fara o kan ni mi jɔ i jɔyɔrɔ la fɛn bɛ yɛlɛ e yɛrɛ la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ mɔgɔ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye i y'a faamuya bala i ka du kɔnɔ a sugu bɛɛ b'a kɔnɔ mɔgɔ lankolon bɛ yen jɛnɛyakɛla bɛ yen hɔrɔnkolon bɛ yen mɔgɔ halakilenw bɛ yen u t'u ka fɔta dɔn u t'u ka kɛta dɔn faso de bɛ buruja wari nɔfɛ faso de bɛ nɛni wari nɔfɛ kuma tɛ k'u fɛ u tɛ bilasira u tɛ ladamu i y'a faamuya bala kalan tɛ k'u kun foyi olu mana tunu aw bɛ n'aw sigi k'aw bɛ kangal da mɔgɔw ye mais yanni bi ka se e bɛ ka mun de f'u ye e bɛ ka conseil jumɛn de d'u ma e bɛ k'u bilasira jumɛn de kan u ka baara min ni nkalon b'a kɔnɔ e bɛ mais ko a ka bon hakili ma quoi i y'a faamuya wala a ka bon hakili ma a bɛ komi dugutigi ka n'i sigi k'ale ka duden ko mɔgɔ kana maga la mais a ka duden bɛ molobaliya la su ni tile a tɛ ka kuma olu fɛ a tɛ k'u bilasira a tɛ k'u ladamu mais fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ dugutigi ka n'i sigi karisa kana se n denw ma dɛ kana bin denw kan mais e den bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ e den bɛ ka bin mɔgɔw kan e den bɛ nkalontigɛ la e den bɛ taɲini na e den bɛ hɔrɔnkolonya la fɛn min ma n'i denw sɔrɔ i b'i sigi n'a ye dɛ bon Banjugu Dante de Mali journaliste bɛɛ fa n'a ba ye tiɲɛ bɛ journalisiya kɔnɔ bi wa hɔrɔnya b'a kɔnɔ bi wa danbe b'a kɔnɔ bi wa danbe t'a kɔnɔ hɔrɔnya t'a kɔnɔ tiɲɛ t'a kɔnɔ bi Mali journalisiya kɛra ɲuguntanfɛn de ye en tant que a kɛn bɛ ɲuguntanfɛn ye fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ la question est là an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na ko médiation internationale dɔ wɛrɛ tɛ i y'a faamuya la kafiriw de taara fara ɲɔgɔn kan ko maliden fila bɛ ɲɔgɔn na k'olu bɛ bɛn sabati o ni ɲɔgɔn cɛ or que o bɛn ɲinitɔla tɛ i y'a faamuya bala o tɛ maliyɛnw yɛrɛ ka hɛrɛ fɛ i y'a faamuya olu yɛrɛ de ye mɔgɔ dɔw fabriqué ko Azawad ko sema mɔgɔw minnu sigilen bɛ ko média international olu yɛrɛ de ye jɛkulu dɔ fabriqué o k'an faso ci k'an faso danbe bɔ a la olu mɔgɔ kelen ninnu kana k'olu bɛ bɛn sabati maliden fila ni ɲɔgɔn cɛ a ka bon hakili ma diɲɛ sigin bɛ nkalon de kan mais nkalon tɛ marché nkalon tɛ kɔ tigɛ nkalon tɛ foyi dilan diɲɛ kɔnɔ nkalon tɛ se ka pan paga dilan nkalon mana fɛn fɛn dilan a bɛ tila k'a tiɲɛ ani médiation kolonden i y'a faamuya b'a la ko anw ka essaye bɛnkan min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka ko lawaleya k'an ka baara kɛ ni bɛnkan ye o bɛnkan ye jumɛn ye min ye sema mɔgɔw ye i y'a faamuya b'a la ko olu ni anw bɛnna an b'u ka mɔgɔ caman de ta k'u don sɔrɔdasiya la mɔgɔ 15,000 ko olu don an ka sɔrɔdasiya la non mais ko diɲɛ sigin bɛ nkalon de kan bilahi mais tiɲɛ de bɛ laban dɛ e ni ala na kira cɛ Kidali jama bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10,000 kan Kidali u n'u ka saga n'u ka wulu n'u ka baw n'u ka fɛn bɛɛ a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10,000 kan ko an ka mɔgɔ 10,000 ni kɔ de ta sema la k'o fara an ka sɔrɔdasiw kan médiation mɔgɔ de bɛ ka nin fɔ dɛ o kɔrɔ n'an ye mɔgɔ 10,000 ta ninnu na k'u don an ka sɔrɔdasiya la mɔgɔw bɛ ta Algérie libyɛnw bɛ ta kafiriw a sugu bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ an ka armée kɔnɔ Asimi ko k'a tɛ bɛn a sɛbɛkɔrɔ tɛ kɔ munna ka min ka jɛgɛ ma tila o kan o ni Mali ma bɛn o kan Mali ko médiation mɔgɔw ma n'a bɛ fɛ an ka sema mɔgɔw ta k'u don sɔrɔdasiya la u bɛ marifa de bila fɔlɔ ka marifa da dugu ma marifa min b'u bolo ka na n'an k'a bɛɛ jɛni o baara ma kɛ médiation mɔgɔw ma se k'o baara kɛ fɔlɔ aw de bɛ na ko an ka kafiriw ta k'u fara an ka sɔrɔdasiw kan mɔgɔ fagalaw ala jugu faso kumasuludenw
koko luta koko faranga sɔrɔsiw kan Assimi ko a tɛ bɛ a sɛbɛ kɔrɔ tɛ ko mun na ka min ka jɛgɛ ma tila o kan kan en tant que aw ma marifa minɛ ninnu na i y'a faamuya bala ka na di anw ma an tɛ mɔgɔ ta bi an tɛ mɔgɔ ta sini non diɲɛ sigi bɛ nkalon kan de e ni ala na kira ta an bɛ se ka taa an da don faransi mɔgɔw ka sɔrɔsi ta cogo la wa mali bɛ se k'i t'i da don faransi mɛ ko a ka bon hakili ma a mɔgɔ de sigilen bɛ maliyɛn denw yɛrɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ k'olu bɛ na i y'a faamuya bala ka mɔgɔ dama dama ko k'olu ka antɛrɛ bila jamana bɛɛ sanfɛ mɛ nin ko in bɛɛ nkalon de faransi yɛrɛ de bɛ anw ka nɔrɔ fɛ faransi yɛrɛ de bɛ fɛ ka sigi anw ka nɔrɔ la faransi de bɛ fɛ i y'a faamuya bala k'anw ka fɛn bɛɛ ta o de la azawadi mɔgɔnin ninnu u bɛ k'u defan kuma fa n'a ba filɛ fɛn fɛn b'an bolo nɔrɔ la yen nɔ faransi bɛ fɛ k'o de ta o de ye azawadi dɛmɛkun ye o de ye médiation kolonden sigikun ye o de ye accord d'Alger foyi tɛ ka mali tila fila ye ni mali tilala fila ye olu b'u t'u ka base n'u ka fɛn bɛɛ sigi kidali parce que hɛrɛ sugu bɛɛ bɛ yen mais a tɛ passe dɛ médiation mɔgɔw fɛn min b'aw kunkolo la a tɛ marché anw ye min fɔ aw ye n'aw sɔnna o ma baara bɛ kɛ tiɲɛ kan mais n'aw ma kɛ k'anw ka ça veut dire anw ka armée fɛn sanuma fɛn ɲuman ka taa fɛn tolilenw ta ka na bila an ka armée kɔnɔ o mana fɛn min d'an kan an yɛrɛ bɛ segin n'a ye dɛ a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini médiation mɔgɔw wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ depuis an ka avion tɛmɛna kidali sanfɛ o bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ la kunu o ye communiqué dɔ bɔ o ye proposition dɔ kɛ ko anw ka a essayer ka i y'a faamuya wala sema mɔgɔw ta mɔgɔ 103 o sigiyɔrɔma 2 k'an k'o de ta k'o don an ka armée kɔnɔ o tɛ ka taa an yɛrɛ faga u tɛ ta bi u tɛ ta sini wa hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile mɔgɔ min mana jɛ an y'an b'o de ta k'o don armée la armée fana i b'a formation de kɛ fɔlɔ k'a dɔn e ye jɔn ye danbetigi don walima hɔrɔnkolon don walima mɔgɔ mais ka taa mɔgɔ ta ten o banna o médiation kana dan bonya ma de bilahi hali ni mɛlɛkɛw de b'aw kɔlɔsi maa tɛ ta ni sɛma mɔgɔ na ko bɛ don anw ka sɔrɔsiya la a tɛ marché tuguni a tɛ marché an bɛ min ɲini Assimi fɛ hali bi continuer ka minɛn san kɛlɛ ma daminɛ fɔlɔ dɛ hali bi continuer ka minɛn san négocier Poutine nɔfɛ satanden kelen de b'an bolo i ka se k'a kɛ taaɲɛ Mali kɔnɔ kɛlɛ ma daminɛ fɔlɔ dɛ bi i ka bonya fo kɛ maramafɛn jugubaw de ka sɔrɔ i bolo bi i gasi ka sigi fo que satanden o de ka sɔrɔ i bolo sinon tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ anw tɛ k'an da don aw ka ko la aw de da b'anw ka ko la pɛlɛpɛlɛ tiɲɛ bɛ min aw ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ aw ka président sigi bɛ kɛ aw ka sɔrɔdasiw bɛ ta aw ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ anw da t'a la mais aw de da bɛ anw ka ko la o waati tɛmɛna Assimi de bɛ yen Assimi de bɛ yen ayiwa mɔgɔ ni minnu filɛ kɔrɔn fɛ o tɛ tɛmɛ hali mɔgɔ 5,000 kan k'an k'olu ka mɔgɔ 13 o sigiyɔrɔma 2 ko k'o ta ko k'o don an ka armée la o tɛ ka taa an ka sɔrɔdasiw bɛɛ faga ka marifa di ninnu ma ka kɛlɛkɛminɛn di ninnu ma u ka tila ka boli n'an ka maramafɛnw ye u k'an ka maramafɛnw ta ka tila k'an yɛrɛ faga o de mɛ n ka cɛ bilahi a tɛ marché yan n'an ye ninnu ta sa k'u don sɔrɔdasiya la a mana kɛ cogo cogo dɔw na don an ka avion kɔnɔ o dɔw n'an ka drone boli o dɔw n'an ka satandenw kɔlɔsi mais n ko cɛ mɔgɔ ninnu dɛsɛra de quoi cogo t'u bolo mais Assimi tɛ gawa ye anw fɛn fɛn bɛ an si tɛ gawa ye an ma taa école la dɛ mais an bɛ ko kalama mɔgɔ 13 o sigiyɔrɔma 3 o mana ta ka don anw ka armée kɔnɔ a mana kɛ cogo cogo dɔw bɛ kɛ avion bolila ye dɔw bɛ kɛ drone bolila ye dɔw bɛ kɛ blindé bolila ye dɔw bɛ kɛ i y'a faamuya b'a la satanden kɔlɔsibaga ye ninnu mana bila nin place fɛn fɛn na o tɛ avion ta ka taa an yɛrɛ susu o tɛ avion ta ka taa an balimaw faga o de ɲɛ ɲinitɔla filɛ nin ye Mali bɛ ci cogo min na Malidenw bɛ faga cogo min na i y'a faamuya jihadistes bɛ se ka minɛn sɔrɔ cogo min na o de baara sigitɔ filɛ sen kan mais médiation mɔgɔw aw sera yɔrɔ min na tile k'aw kɔden pɛrɛn nɔ aw kumakan tɛ ci ka ci tuguni i y'a faamuya wala maa si tɛ aw bo viser aw ye den qualité minnu ye an b'a si dɔn aw ka laɲini fana min ye an b'o dɔn aw sera yɔrɔ min na ka kɔrɔ anw tilela yen ka kɔrɔ i y'a faamu a tɛ marché Assimi tile la maa tɛ ta ten tuguni k'i bɛ don an ka sɔrɔdasiya la maa tɛ choisi ten maa tɛ diyagoya tuguni ko an k'o ta waati sara mɛnna pewu wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ k'a feere denw aw bɛ tile ka sɔrɔdasiw ta aw ka jamana kɔnɔ an b'an da don o la
mɔgɔ minnu filɛ mali nɔrɔ la yen nɔ a tɔgɔ sema mɔgɔ ninnu a n'u ko k'u ye maliyɛnw de o bɛ marifa de bila k'a kɛ komi maliyɛn tɔw i y'a faamuya b'a la ka sigi u yɛrɛ ma ko maliyɛn tɔw président de bɛ décision ta ministre de bɛ décision ta gouverneur de bɛ décision ta mɔgɔ ni dama ka taa k'olu bɛ décision ta u banna mali kɔnɔ pewu wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ an tɛ dan ka sɔrɔdasi ba 15 ta k'o don an ka armée la dɛ an bɛ taa Algérie kunturu de ta ka taa CEDEAO ta i y'a faamuya la ka taa Faransi ta k'olu bɛɛ don an ka armée kɔnɔ n'o kɛra aw na lafiya an tɛ dan ka sema mɔgɔw ta dɛ an bɛ taa aw médiation bɛɛ de ta ka na don anw ka armée kɔnɔ k'a firi maa firi ala jugu ka taa ninnu don an ka armée kɔnɔ k'an yɛrɛ faga ka taa ninnu don armée kɔnɔ an bɛ marifa minnu d'u ma ka taa an ka dugu ci fo k'aw sa o tɛ taa bi o tɛ taa sini o tɛ taa bi o tɛ taa sini u ka laɲini bɛɛ de ye nin ye o médiation des petits patata aw bilala baara min yɛrɛ la aw dɛsɛra aw ni mali bɛnna fɛn fɛn kan mali y'a bɛɛ bɔ a sira fɛ aw ni mali bɛnna fɛn fɛn kan mali bɛ k'a bɛɛ kɛ mɛ aw bilala baara min na k'aw ka marifa minɛ ninnu na k'aw f'u ye k'u ka marifa de bila an bɛ sɔrɔ k'u lajɛ danbe bɛ mɔgɔ min na mɔgɔ min yɛrɛ ye maliyɛn ye mɔgɔ min ka d'an ye an b'o ta k'o fara an ka armée kan marifa b'u bolo u tɛ k'an bonya u tɛ ka ko to an ta la don o don an bɛ ka dɔgɔya don o don an bɛ ka nɛni mali drapeau bɛ ka jeni mɔgɔ minnu fɛ mɔgɔ minnu b'a la k'an faso ka tila fila ye k'an ka maramafɛn ta ka taa di olu ma olu ka tila ka n'an faga o tɛ kɛ tuguni bilahi nin médiation in fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ ayiwa mali jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye Algérie de mali jugu fɔlɔ-fɔlɔ Algérie mali jugu filanan Faransi mali jugu sabanan CEDEAO ninnu de farala ɲɔgɔn kan ko médiation internationale an jugu fɔlɔ-fɔlɔ k'olu bɛna bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ e ni ala na kira cɛ hakili bɛ sɔn o ma hakili tɛ sɔn o ma bi hakili tɛ sɔn o ma sini wa baara tɛna kɛ n'aw ka laɲini foyi de ye nka n'i y'a fɛn fɛn b'aw la k'a bɛna yira anw na a tɛ passe a tɛ marcher parce que anw jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye aw de ye an fagabaga ye aw de bɛ fɛ an ka jamana ka tila médiation sira yɔrɔ na tile k'a kɔden pɛrɛn médiation ye kafiri de ye médiation internationale kafiriw don ala jugu maa faalaw terrorisiw don nin t'an ka taa an ka armée di ninnu ma u ka tila ka na faga ninnu k'an ka avion bolilaw ye u ka taa n'an ka avion ye mais ko a ka bon hakili ma ka bon hakili ma bilahi n'an ye mɔgɔ ba tan ni kɔ ta ninnu na o y'an ta tiɲɛnen pewu o y'an salen ye quoi parce que Kidali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ mɔgɔ ba tan ni duuru bɔ kuma ma se o sigiyɔrɔma fila ma Kidali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ mɔgɔ ba tan ni duuru bɔ Kidali wulu a saga a dumɔgɔ a ɲɛbɛrɛ i y'a faamuya b'a la a ba a misi a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a n'u ka yiri kɔlɔn a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ mɔgɔ ba tan ni duuru sigiyɔrɔma fila bɔ o ye de sisan n'an sɔnna o ma Algériens b'u ka kafiri dɔw bila ka na k'olu kɛ komi maliyɛnw dɔw bɛ bɔ lahara ka na k'olu kɛ komi maliyɛnw olu bɛɛ na sɔrɔ ka na don an ka armée kɔnɔ an k'an ka kɛlɛkɛminɛn di olu ma olu ka sɔrɔ ka n'anw faga ni o ye bilahi an tɛ bi an tɛ sini médiation fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ accord d'Alger o tɛ passé hakilina min b'aw la o tɛ marché mali kɔnɔ aw mana ŋaniya fɛn fɛn ta k'a bɛna yira anw na an tɛ sɔn parce que anw jugu ye aw de an fagabaga ye aw de an tɔɲɔbaga ye aw de tɔɔrɔ min bɛ anw kan aw de nɔ don n'aw tun sɔnna nin kɛlɛ tun bɛ ba siɲɛ kelen mais ni kɛlɛ in banna aw ka hɛrɛ tɛ a la aw bɛ fɛ nin kɛlɛ ka ɲaga de aw bɛ fɛ nin kɛlɛ ka to mali de kɔnɔ aw ka laɲini tɛ bɛn ye aw ka laɲini tɛ basigi ye n'aw ka laɲini tun ye basigi ni bɛn ye sisan b'a sɔrɔ nin kɛlɛ in banna biɲɛkala ɲin'aw sen dalen bɛ biɲɛkala kan o tɛ ye aw yɛrɛ de ye kojugu kunyanfan ye nin kɛlɛ in aw de b'a kɔfɛ terrorisiw dɛmɛbaga ye aw de o preuve sɔrɔla aw dalilu sɔrɔla aw bɛna mun de fɔ anw ye bi ko médiation tɛ minɛ parlementaire don quelle honte la déception totale diɲɛ sigin bɛ nkalon de kan i y'a faamuya b'a la ninnu ni anw bɛ komi n'i taara wara bila kungo kɔnɔ a bɛ balo mangalaniw na cogo na ninnu fana bɛ balo anw na cogo de la an kununa an faso bɛ segin a danbe kɔnɔ walima an suw baara bɛ kɛ tiɲɛ kan walima an da joli ma baara bɛ kɛ tiɲɛ kan walima an kunkolo ni piki an déterminé don k'an to faransi an ka carte vérité fɔ k'an to faransi yan an bɛ faransi ka jugu sago ye an b'a don a tuloden kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile o b'an sɔn tasa min kɔnɔ o k'a ju fara olu de ye kojugu kunyanfan ye
médiation tɛmɛnɛ n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nafa t'o olu la ne balimaw an bɛ na musonin dɔ i jɔ n ka na n ka whatsapp kɔnɔ an bɛ na musonin dɔ o fana bɛ panpan na a y'o musonin lamɛn dɛ ale de filɛ nin ye. Ok. C'est toujours comme ça, quoi. Le commande au fond, ni au tien, c'est la France qui nous empêche d'aller à Kidal. La France est partie depuis belle lurette. Maintenant, on dit non que les terroristes ont un appui aérien. Moi, sur la Kidal, trois fois que les terroristes ont un appui aérien. Et maintenant, appui aérien, awa la wula kama, awa don ko bi, ko azawad feti beke, abeta avion la jigin dugumala la, absega abattu yoromuna. Vous pensez que eux là, ils sont fous? Ils sont pas fous, hein? Ils sont pas fous, hein? Les sommations, les gars, mais sommation qui est la bébora, sommation qui est là. Mais attaquer Kidal, qu'est-ce que vous attendez? Qu'est-ce que vous attendez? Kidal, qu'on a beaucoup de bien, frère, Kidal, le rejoint paix. Il y a un mot, frère, est-ce que vous avez 2 millions d'euros? Ça vaut pas le coup. Nous, on est monté en puissance. Vladimir Poutine est devenu le chef de Dieu, le chef d'État. Bon, n b'a lajɔ yan dɔw ko ko Adam di ko dɛ mɛ muso in fɔ a kɔni ala ko tiɲɛ ma se k'a dɔn wa ni marabaliden de sigilen filɛ ka jamana lagosi nin mana minɛ sisan i bɛ nafigiw de ye munafigiw ko ni kumana k'i bɛ minɛ mɔgɔ min bɛ ka taa sigi k'a fa nɛni k'a ba nɛni o ye anw danbe ye wa o tɛ anw danbe ye dɛ ani den ye fa nɛni ka fa dɔgɔya a ku kan ka tigɛ de a ku mana tigɛ i bɛ nafigidenw de wulilen ye ko mɔgɔ tɛ se ka kuma jamana kɔnɔ nin de sigilen don k'an bɛ k'a fɔ ko armée bɛ ka monter k'an bɛ k'a fɔ armée bɛ ka monter en puissance ko Kidali bɛ yen k'an ma se k'a minɛ k'an tun bɛ k'a fɔ ko Faransi de bɛ Kidali ko Faransi taara ko hali bi k'an ma se ka don Kidali a fɔra ye k'an bɛ don Kidali o cogo de la an bɛ Kidali déjà yɛrɛ Mali bɛ Kidali an ka avion tun tɛ se ka taa yen kunun mais bi an ka avion bɛ yen an bɛ ka yen bɛɛ contrôler bi radar b'an bolo an ɲɛ bɛ fan bɛɛ la mais an tɛ se ka taa population bɛɛ de faga mɔgɔ bɛ Kidali maliyɛnw don farafinw don jɛmanw tɛ maliyɛnw yɛrɛ yɛrɛ don an tɛ se ka wuli ten ko an bɛ taa Kidali bombarder ka bɔ planiki sanfɛ Kidali minɛtɔla don nin sali bɛ kɛ Kidali sali fitinin an b'a fɛ tɛ Kidali kafiriden sigilen bɛ a bɛ ka faso de dɔgɔya i b'a dɔn nin diminen de kun min na a Faransi de tun bɛ ninnu ka association financer Faransi de tun bɛ wari di ninnu ma u k'u faso ci k'u faso danbe bɔ a la Asimi ko o wari k'a Miskara Zarati ko n'a donna Mali kɔnɔ k'a bɛ tasuma don a la k'an t'u ka dɛmɛ fɛ bi an t'u ka dɛmɛ fɛ sini o tun bɛ wari fɛn fɛn di association ma k'u k'a bɛɛ ta u k'a bɛɛ jɔ u ka wari kana don an ka jamana kɔnɔ tuguni parce que kan'an denw kɛ kafiri ye o wari sugu don kan'an denw kɛ banyɛrɛ ye o wari sugu de tun bɛ ka na an ka jamana kɔnɔ ko association o tun bɛ ka wari fɛn fɛn bila ka na di association ninnu ma o ye de k'an denw kɛ banyɛrɛ ye ka don an denw kunna ko farafin tɛ foyi ye ka don an denw kunna ko Mali tɛna kɛ foyi ye ka don an denw kunna ko an ka jarabi Faransi la o association kolonden i y'a faamuya jigitugu masa sigira dɛmɛ fɛn fɛn tun bɛ d'u ma a y'a bɛɛ bloqué a y'a sen fila dɛmɛ bɛɛ la o de tora bɛ nin musonin kan a tɛ kɛ faso fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke mais wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ i ka kuma a tɛ ci ka ci wa mɔgɔ yɛrɛ tɛna kɛ aw fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke parce que maliyɛn bɛɛ tigɛra aw la aw de ye faso kumasuludenw ye e ka nin kalabanciden lajɛ ko Faransi bɔra Kidali mais ko hali bi ko an ma se ka don Kidali ko don o don k'an b'a la ko armée monte en puissance mais ko hali bi ko an ma se ka taa Kidali jɔn de y'a fɔ e ye ko an ma taa Kidali anw bɛ Kidali an ka préfet bɛ an ka gouverneur bɛ an ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen wa nin ye nin fɔ k'a to Mali de kɔnɔ maa si t'a ladi maa si tɛ kuma fɛ n'a ku minɛna ka don kaso la i bɛ nafigidenw de ye ko non ko mɔgɔ tɛ se ka kuma jamana kɔnɔ mɔgɔ kan ka t'i sigi i fa dugu k'o lagosi ka jamana wɛrɛ lafasa o kan mais c'est décevant dɛmɛ tɛ don Mali kɔnɔ bi dɛmɛ tɛ don association fɛn fɛn tun bɛ Faransi ka baara la dɛmɛ c'est que Miskara Zarati Faransi ka wari Mali a tɛ kɛ Asimi tile la a tɛ kɛ bilayi aide min tun bɛ na k'a di association ma u k'an faw faga k'an ka denmisɛnninw kɛ PD ni fɛnw ye o waati tɛmɛna n'a ka di min ye kuma fɛn fɛn mana diya y'a fɔ mais Faransi ka dɛmɛ a tɛ don Mali kɔnɔ tuguni c'est fini ka wari cɛ ka na di association ma o c'est que ka denmisɛnninw fabriquer k'u bila u faso la ka denmisɛnninw fabriquer k'u kɛ jugusagow ye o banna pewu k'a feereden sigilen bɛ ko
an ma se ka taa Kidali an b'a la ko armée monte en puissance ni armée tun tɛ ka monter en puissance e ba bɛ sunɔgɔ Bamako ni armée tun tɛ ka monter en puissance e fa bɛ sunɔgɔ ni armée tun tɛ ka monter en puissance sisan bɛ e sɔrɔ i kukala kan k'u bɛ nin kumaba bɔ i da kɔnɔ n ko mɔgɔ de bɛ k'e lakana mais n'an bɛ ka taa an bɛ se kafiri den a bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ yira i y'a faamuya den minnu ni ala y'u garijɛgɛ Mali la ka sɔrɔ maliyɛnw tɛ a bɛɛ bɛ bɔ n'a yɛrɛ ye a bɛɛ de bɛ bɔ n'a yɛrɛ waati min na diɲɛ bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Mali kun maliyɛn den dɔ sigilen bɛ olu dusuma c'est vrai que u dusuma kasilen don ni Mali ka ɲɛtaga ye u dusuma kasilen don ni Mali ka hɛrɛ sɔrɔli ye mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ bilahi musonin ma se ka voix dɔ mɛn o ye Adamu Diko photo de bila kumakan in kɔrɔ a bɛ ka faso lagosi a bɛ k'an ka armée dɔgɔya a bɛ ka Mali bɛɛ nɛni ni nin minɛna sisan ka don kaso la i bɛ mɔgɔw ye Touré ninnu kan ka nin kumakan in tigi ɲini ni mɔgɔ min bɛ ka nin kuma fɔ k'a tigi minɛ ka don kaso la quoi nin ye kuma fɔ min ka jugu ni Worozi ta ye nin ye kuma fɔ min ka jugu ni Arasubaci ta ye waati min na an ni jamanaw bɛ ɲɔgɔn na waati min na ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na maliyɛn den dɔ ka sɔrɔ k'a b'a faso labila jamana wɛrɛ ye i bɛ ne kɛ président n tɛ ninnu dɔ kaso la n t'u nɛni n t'u tɔgɔ bɔ n da kɔnɔ mais i bɛ bɔ min kalama i b'u salen in carré kɔnɔ bilahi c'est comme ça bana jugu fura ye fura jugu ye en tant que nin si jugu den ninnu b'an tu la bilahi an tɛ lafiya en tant que nin muso furubali denw b'an tu la an tɛ lafiya mɔgɔ minnu faw sugu ma dɔn baw sugu ma dɔn ça veut dire que ala de y'u garijɛgɛ Mali kɔnɔ mais maliyɛnw tɛ sinon ne filɛ nin ye moi je suis né en Côte d'Ivoire n bamuso ye ivoirien de mais n facɛ o ye maliyɛn ye mais mɔgɔ tɛ Mali fɛ ka ne bɔ parce que ne ye maliyɛn yɛrɛ yɛrɛ de ye mais den minnu y'a faamuya b'a la n'u mais ça veut dire i dusu de bɛ tiɲɛ quoi ni ko bɛ ninnu ka kuma fɔ quoi bilahi i dusu de bɛ tiɲɛ musonin ka t'i sigi ka jamana lagosi ka Faransi lafasa Mali kan ah non bilahi quoi n ko tuma dɔ la quoi a filɛ. n'ala sɔnna ma b'a la tuguni ah ok ne fɛ ko aw kelen bɛ se k'aw yɛrɛ bɔ ala ko kuma fana donna a la tuguni c'est toujours comme ça quoi. Comment de fois ni au Tchien nana ou c'est la France qui nous empêche d'aller à Kidal. La France est partie depuis belle lurette. Maintenant on dit non que les terroristes ont un appui aérien. Moi son a Kidal autre fois que les terroristes ont un appui aérien. Et maintenant appui aérien de aba la ula kama aba donc nga ne balmamuso deme be fara France ka aide te do Mali kono tuguni kuma fɛn man ne ja fɔ mais min ko ne Faransi ka dɛmɛ de k'o kana di aw ma o banna ni min bɛ baara kɛ i bɛ baara kɛ ni min fana tɛ Mali fɛ i bɛ kun n'a kala ta ka bɔ Mali kɔnɔ Faransi ka aide Asimi ko k'a tɛ don Mali kɔnɔ en tant que Faransi ka aide bɛ don Mali kɔnɔ an tɛ kɛ an yɛrɛ ye fo ka diɲɛ dugukolo mɛlɛkɛ an bɛ sa jɔndenya de la o de waati banna n'an bɛ bu dun an bɛ bu dun n'an bɛ taa sɛnɛ kɛ an bɛ taa sɛnɛ kɛ n'an bɛ min kɛ an b'o de kɛ mais k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ de bɛ na anw dɛmɛ ka wari di anw ma k'anw kɛ jugu sago ye o de banna pewu. Ne balimamuso tɔɔrɔ foyi tɛ nin kan dɛmɛ min tun bɛ taa di nin ka association ma o dɛmɛ de tigɛra o dusukasi de b'a kan n'an ma don Kidali e fa kɔni bɛ ka lakana bi n'an ma se ka taa Kidali e fa kɔni bi a bɛ ka da ka sunɔgɔ il est où ton problème ni lakana tun tɛ e fa bɛ da ka sunɔgɔ fa bɛ bo ci ya lakana de bɛ kafiri den bɔnɛma wolo ala jugu setanɛw i mana kuma ko liberté d'inspiration ninnu ta ye wariko de ye. I y'a faamuya Faransi de bɛ ninnu balo Faransi de tun bɛ dɛmɛ di ninnu ma o dɛmɛ tigɛla min kɛ a bɛɛ dusu kasilen don hali ni Mali ye ko ɲuman kɛ o tɛ fɔ hali ni ka t'i sigi ko an ma taa Kidali mais an ye baara ɲuman jumɛn de kɛ an ye baara ɲuman joli de kɛ nin kalo kɔnɔ an ye sebagaya joli de sɔrɔ an ye jihadiste joli de faga armée monte en puissance an bɛ ka taa an ɲɛsin bɛ Kidali ma bi sali fitina an b'a kɛ Kidali kafiri bɔnɛma wolo ala jugu muso furubali den ɲamadenw faralen ɲɔgɔn kan dusukasidenw Mali mana kɛ hali samiya bo de anw b'a fɛ bi hali n'an ka armée kɛra nanbarani anw b'a fɛ bi hali n'an ma don Kidali an bɛ to an faso kɔ an b'an faso dɛmɛ o de bɛ laban kafiri den yanni k'i jigi da mɔgɔ kan i t'i jigi da i yɛrɛ kan yanni k'a nata mɔgɔ ka wari la i tɛ baara kɛ i kɛ balo halala la Faransi tun bɛ wari mugu de ta k'a di ninnu ma i ma Maliki Konate ninnu ye miliyɔn 240 o dira Maliki Konate ma Maliki Konate bɛ se ka tubabuw ka kojugu fɔ wa
a tɛ nin tunga la Maliki Konate tɛ nin tunga la wari ba minɛlen kɔfɛ a bɛ tunga la a tɛ se ka ba kunda a tɛ se ka fa kunda a tɛ se ka segin ka taa Mali la wari de tun bɛ ta ka di ninnu ma k'u faso lagosi k'u faso ci k'u faso minɛ ka di juguw ma Faransi tun bɛ dɛmɛ mun d'u ma Asimi ko de tɛ kɛ tuguni en tant qu'an bɛ ka nin dɛmɛ in minɛ an denw tɛ kɛ an ta ye o bɛ tila k'an denw bila fili kɔnɔ o bɛ tila ka marifa d'an denw ma k'an yɛrɛ faga dɛmɛ in ye taciyɛn de ye anw ma Asimi b'a dɔn min bɛ dɛmɛ in na dɛmɛ in ye halaki de ye anw ma o de la Asimi ko an mago t'u ka dɛmɛ la an mago t'u ka nafolo la an mago t'u ka foyi la wari min tun bɛ ka na k'a ka di association ma k'a donna ta bɔra ta Asimi ko k'u ka to n'a bɛɛ ye a si kana don Mali kɔnɔ tuguni o de tɔɔrɔ bɛ nin ɲamaden baarakɛbali sunguru baara tɛrɛtɛlen in kan jugu sago den bɔnɛma wolo e fa bɛ ka da fa bɛ bo fara bi ni lakana tun tɛ e fa tɛ sunɔgɔ fa bɛ bo ci k'a feere bɔnɛma wolo ala jugu setane ninnu an faso mana kɛ fɛn fɛn an b'an faso fɛ hali ni Mali ne tɛ se ka kɛ président ye o bilahi ni ne kɛra président nin kumakan in n t'a minɛ ka don kaso la i y'a faamuya b'a la n t'a nɛni n t'a tɔgɔ yɛrɛ bɔ n t'a kɔnɔ mɛ a bɛ bɔ min kalama a bɛ taa salen sɔrɔ a ka ɲɛgɛn kɔnɔ ye si jugu den ninnu bɛɛ kan ka faga de ka bɔ Mali kɔnɔ kafiri ninnu bɛɛ kan ka faga de parce que ninnu ye ɲamadenw de an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen a ye Faransi lajɛ tellement que Faransi binna a y'a lajɛ Aliou Touré, il était présent aujourd'hui à Bamako lors d'une conférence de presse. Le directeur de publication du journal Les Démocrates a indiqué qu'il n'était pas en mesure d'identifier les personnes armées et cagoulées qui l'ont enlevé près de son domicile. Non, Francis Binade, billahi ni minani te ne ta Aliou Touré redo. Ni minani te ne te Aliou Touré do mais Francis de be ka nun tofo. O ye worozi tofo. Worozi hana ka carte mo te mo mindo. Ras bati bil mais afle ko Aliou Touré Faransi télé de be ka bo ka télé so la e nunu binade abe fo nunu de ma ko ka folo misiri kono ka ta laban bari kono ka tagama ka segi ka wunuma na fara ko Faransi de be ka ni mo nunu to fo ka télé so la fo iteni halakite e wa fembe yela nunu na nyinte femi nda kono ma fo yala folo Aliou Touré billahi ni nunu tunte ne ta don yere mais Faransi de be ka o to fo ka télé so la o que kunu Faransi tunte haranga président to fo ka télé so la kunu Faransi tun t'a ranga ministre tɔgɔ fɔ ka téléso la mais bi hali wulu Faransi b'o tɔgɔ fɔ ka téléso la hali wulu hali mɔgɔ min se t'a ye parce que o don ko de banna taciyɛn sɔrɔ o ma halaki sɔrɔ o ma o ye mɔgɔ fɛn fɛn san k'u k'an faso ci k'u k'an faso danbe bɔ a la u bɛɛ dɛsɛra olu fɛn fɛn mana minɛ i bɛ c'est que Faransi bɛ mɔgɔ fɛn fɛn tɔgɔ fɔ mɔgɔ fɛn fɛn mana minɛ n'u b'a passer o ka téléso la a bɛɛ tun sannen don o de la n y'a fɔ Banjugu Dante ko olu ka journaliste kana minɛ nin kɔfɛ aw ka journaliste bɛ hɔrɔn kolondenya minɛ e b'a kalama aw ka journaliste bɛ wari minɛ minɛ e b'a kalama aw ka journaliste bɛ ka wali jamanaw ka baara kɛ mais ni ne ye Dante ninnu ye quoi lamɔ t'aw ka affaire in kɔnɔ yen mara tɛ yen hɔrɔnya t'a kɔnɔ journaliste in foyi t'a kɔnɔ yen Faransi de filɛ nin ye ka ninnu tɔgɔ fɔ ka médiaw kɔnɔ yen o bɛ mun de yira ils sont payés pour tuer les Maliens ils sont payés pour détruire le pays Faransi bɛ mɔgɔ fɛn k'a ka téléso na o bɛɛ sannen don a bɛɛ tubabu jɔn mais ala ka hinɛ aw la k'aw dara sumaya n'an bɛ ka taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na CDR mɔgɔw la a ye nin lamɛn dɛ voilà a y'a lamɛn dɛ auzubillahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim bon basi tɛ n ka foli bɛ CDR bɛɛ lajɛlen sympathisant arasibaci kanubaga bɛɛ lajɛlen fondation a bɛɛ lajɛlen basic tout groupe satellite n'o ye Habib Thiam n'a ka mɔgɔw ye olu de farala ɲɔgɔn kan arasa minɛlen une semaine donc ka wari dɔw collecté k'a fara ɲɔgɔn kan non ne ye nin groupe in tɔgɔ mɛn yɛlɛ bɛ ɲini k'an faga quoi ko Habib Thiam taara groupe wɛrɛ sigi ko groupe satellite cɛ saga ye dɛ ni ala na kira cɛ mɔgɔ bɛ taa don Habib Thiam ka groupe kɔnɔ ko satellite arasa yɛrɛ tɔgɔ tɛ ka da groupe la tuguni aw ka danaya da nin sobiyetala in kan ka danaya da nin jɛnɛyakɛla in kan ka danaya da nin hɔrɔnkolon in kan ka taa ka wari ci o tɛgɛ kɔnɔ i ɲa tɛ o ka marché de wulila sisan saga t'a faamu c'est que des moutons a bɛɛ tɛ dɛ aw ka hakɛ to mais saga de ka ca kɔnɔ ye ne yɛrɛ teriw b'a kɔnɔ ye k'u hakɛ to mais saga de ka ca Habib Thiam de taara groupe dɔ dayɛlɛ ko satellite bilahi aw laban bɛ hali Poutine tɔgɔ da yan aw laban bɛ hali Joe Biden tɔgɔ da aw ye 100% sigi yan Kadafi de tun ye président ye hɔrɔnya tɛ danbe tɛ Kadafi taara ka bɔ a kɔnɔ a taara k'a ka wari baden de to aw bolo hali ka cɛ ka wari lasegin a ma segin
ah wari bɛ minɛ ni nin groupe fana tɔgɔ ye ko satellite mais pour k'a tɛ 100% min bɛ yen o sigira o don 100% a tɛ t'o kɔnɔ e Abu Cham kelen de b'o kɔnɔ e taara dɔ wɛrɛ sigi ko satellite e non mais ko bilahi fɛn bɛ yɛlɛ ninnu na ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ mɔgɔ min bɛ 100% kɔnɔ o de taara satellite sigi mɔgɔ kelen de b'o kɔnɔ ye mun nafa de bɛ nin groupe ba sigi in na wari de bɛ ka minɛ fantanw na wari de bɛ ka minɛ wa i n'a bɛ nin cɛ in na ni bilahi nin bɛ gosili kɛ mɔgɔ t'a kɛ diɲɛ kɔnɔ nin cɛ in bilahi nin ɲɔgɔn nan baratɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ wa nin ka marché de wula i ɲɛ t'a la kunna tun tɛ kuma o i ɲɛ t'a la nin tile fila la depuis arasa minɛna a teri sigi ni warimugu ye ne m'a fɔ ko u bɛna wari de bɔ sagaw kun m'a f'i ye k'u bɛna wari de bɔ sagaw kun u ka traite de wulila wari de bɛna minɛ fan bɛɛ fɛ a nin bɛ taa ka denbaya balo ni nin wari ninnu ye bilahi ni 2 millions de sɔrɔla nin bɛ taa 1 million de di arasa ma ni 3 millions de sɔrɔla nin bɛ taa o bɛɛ de ye mɔgɔ sugu kelen ye a bɛɛ fu gɔtɔ a bɛɛ fu gɔtɔ mais an bɛ dugawu de kɛ saga ninnu ala ka hakili ɲuman d'aw ma dɛmɛ cogo tɛ arasa la arasa kɛra ba sinamuso sago ye hali ni arasa bila arijinɛ kɔnɔ a bɛ boli ka bɔ ka taa don jahanama kɔnɔ dɛmɛ cogo t'a la dɛmɛ cogo foyi tɛ arasa la aw sigilen bɛ groupe taara dayɛlɛ ko satellite e nɔ mɛ n ko CDR mɔgɔ ninnu bɛ sɔn ko bɛɛ wa maloya kisɛ kelen t'u la CDR 1 bɛ CDR 2 bɛ CDR 3 bɛ CDR 4 bɛ CDR 5 bɛ yen i y'a faamuya wala arasibati 100% bɛ yen arasibati sɛnɛ samara bɛ yen groupe sugu bɛɛ bɛ yen i y'a faamuya a groupe bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan aw ka tila ka taa groupe kura dayɛlɛ ko satellite fantanw de bɛna gosi sisan bilahi saw de ka wari bɛna minɛ sisan k'a dun piyan a maloya t'u la u b'u cunu mɔgɔw ka wari ye sisan ko satellite tɛ minɛ ZPS don bilahi satellite tɛ dɛ radar don e ka ninnu n ko hali to maloya e n'ala aw kan ka n'aw sigi tuguni ka groupe kura tɔgɔ fɔ anw ɲɛna yan ko satellite gosili de bɛ sen na fantanw ka wari de bɛna dun non c'est pas mais u banna de u banna hali nin kɔfɛ u bɛ taa dɔ wɛrɛ sigi a bi ca mana groupe fɛn fɛn sigi ani mɔgɔ tɛ ɲɛ a la parce que zon don a bi ca mana groupe fɛn fɛn sigi n'a ye mɔgɔw ka wari minɛ o groupe la a bɛ taa dɔ wɛrɛ sigi ko satellite tɛ i ba taara den don ala bon a filɛ n bɛ bɔ kuma la yan quoi an ka heure sera quoi n bɛ bɔ kuma la yan ka bɛɛ lajɛlen fo Zeska Mete k'i fo k'i wale ɲuman dɔn Seydi Sissoko n ka foli b'aw ye Abdoulaye Samakɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn hali bi an jɔlen ka to an k'an faso dɛmɛ an kana décourager jamana tɛ jɔ tile kelen a tɛ jɔ tile fila a tɛ jɔ tile saba an ka courage ta fo ka taa se an ka don laban ma n'an sara an denw bɛ tɛmɛ n'a ye parce que an denw b'a dɔn bi k'an bɛ sira ɲuman kan bilahi ne bɛ denmisɛnninw dɔn yan o bɛ ne ka video lajɛ n bɛ mɔgɔkɔrɔbaw dɔn yan u wolola yan de ka mɔ yan u bɛ n ka video lajɛ u bɛ n ka video fɛ n'o ye ɲɛ fan bɛɛ fɛ u bɛ tɛgɛrɛ fɔ n kun denmisɛnnin fitininw a dɔw si tɛ tɛmɛ san 10 kan dusu b'u kɔnɔ bi ka faso fɛ ka danbe kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ an faso fɛ ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan an jɔlen ka to an ka ɲɔgɔn minɛ i y'a faamuya b'a la tiɲɛ b'o de kɔfɛ n'anw dɛsɛra don o don an denw ɲɛ b'a la an bɛ sira ɲuman de kɔ fana bɛ na ni sira ta hali n'a y'a sɔrɔ wolola lahara ten an bɛ sira min kan bi a ka di anw denw ye n'anw dɛsɛra an denw bɛ na an remplacer an ka taa n'a ye dɛ an kana bila an ka taa n'a ye fo an joli laban ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn n bɛ bɔ kuma la yan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ Papi Kamara k'i fo k'i wale ɲuman dɔn Zeska Mete ka bɛɛ lajɛlen fo Abdoulaye Samakɛ ka bɛɛ fo k'an ka partenaire fo mɔgɔ minnu b'an ka video partager ka video bila u ka groupe sanfɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka bi nɔgɔya on ensemble